أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده ورسوله كتابه الحكيم وبين فيه أحكام دينه القويم وأرشد به الناس إلى صراطه المستقيم، والصلاة والسلام على سيد أنبيائه والمرسلين وإمام أصفيائه والمتقين محمد الذي فصل ما أجمل في القرآن بأحاديثه الشريفة، وشرح ما استصعب منه بتعليمه ودلائله الحكيمة، وأعلن أن العلماء ورثة الأنبياء في التبليغ والتوضيح ما جاءوا به من الصراط المبين، وصرح بأن من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، وأن أفضل العبادة الفقه وأفضل الدين الورع، وعلى آله وصحبه الذين ضحوا بالنفوس والجاه والأموال والأهالي والديار في سبيل الله بناء الإسلام. فان كلوب الشيخ المرحوم إسماعيل درامي كجما كلو الجنكون الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أمي على تنو أمي على ولين من دون أمي بركة كان يني على في حالي بي على كان جدي على تنو على كان جدي على ولين من دوننا على كان جدي على بركة لله على كان جدي أمي نعمة من كنو أمي سترة من كنو أمي بركة من كنو أمي كناية من كنو أمي وسام من كنو على كان جدي على أمي ديكو من كنو أمي كمان أجام من كنو أمي توركو من كنو على كابلا جل مولك أبوانكا ala ka nyana fle naka hine anaka jurum ya fay anaka magutoy ale ay qur'ane daje ni nyeminye ni qur'ane bunya soro ala ka hinana ala ka laje no nye ay ala kira daje ni hine nyemi ala ka fana laje no nye ala ka kishika bolla jarabi juguma degun juguma bana juguma ala ka duani ni belaje denche ala ko ka ala ya kama ala ko kala kira kama ankara ko barka ko sallallahu alaihi muhammad ko fe ambe do keren ani foli ankara mo koy Sheikh Ismail Drami ala ka hinala ala ka saya kamal lafiyai ala ka kabru noro yan ko min ala ka no ya ana bita jemin ala ka no ya ambe do ni foli keren ankara mo ko mama madani Drami ala ka shijan ken ala ba nyima sago sura ala ko danna ma bi yoro ya rabbi ala ka na ma godda ala ka taka mawla hero la ka sigin hero bonnana foi kana tatola sura fen kana sigi to fana sura usebe ala ko ke aka ala kama ala kira kama sallallahu muhammad ko fambe do o ke foli grouping ma be sans fait faute duma sans exception andi dina karamo ko sayida mariam sayida mata anga foli ba be aisha tureu anka anga président bayre abdul karim jawara anga foli bié dante foli mina suleiman traoré suleiman francio anga foli be groupe ma be antenya zenab ko zenab anga foli kran mbiye anga foli be maoma ben groupe nga anga foli be bela jeli ambe beta itoni jamuna ani sigiro la ka beniga wati. Alhamdulillah ananga wala ndabe nyona kambe ala tanu ambe ala wala nyimando amba barkada bayina la fi ali bi ala kan jidi ala tanu na ala kan jidi ala wala nyimando nina ala ka islam ya famna ko nyima ala ko damma ankara mo ko ba fani ka amina ka bala kira ka makana ka fo ala kira ba la kale man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ad-din kuni alay here kanuni ma o mai abila dunya dini na bi dini famille ko mandima be ke dini famille bagaye ikaseli sunna na qablana ba'da wala ibulu don ibi ka sel dikiti udon ala o doni no ya mami ko alay here bakiye ya rabbi ala kan faro here ti ukan ananga wala ndabe nyona na fiqhu wala ndai an kunjura udongo awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi ambeni halibi ama boy folo fen folo mbe wajibiya baligu kan kilifu mo kan an ko baligu de mo ye mo min baligu yara nango mukallafu de ma e ma min baligu yara hakili dafalendo waslama ka wele kan sirama ni ma min sirani martaba ina
fen folo be wajibi ka o de tashihu imanihi ikika limaniya yɛrɛ kɛnɛya ni ko k'i bɛ limaniya kɛnɛya limaniya yɛrɛ fɛn jumɛn ye an y'o fɔ an ka walanda tɛmɛnen na an ko limaniya de ye i ka fɛn tiɲɛtigi ala kira nana ni fɛn min ye ka bɔ Allahu Taala yɔrɔ an kumana limaniya jɔsenw kan an ko k'o ye wɔɔrɔ ye ka limaniya ni ala ye ka limaniya ni ala ka mɛlɛkɛbaw ye ka limaniya ni ala ka sana kitabu ye ka limaniya ni ala ka kiraw ye ka limaniya ni lahara jɔdon ani ka limaniya ni latigɛ hɛrɛma n'a tɔɔrɔ ma ala ka latigɛ hɛrɛma nɔgɔya an ye ya rabbi ala ka don an n'a tɔɔrɔ ma ko cɛ adamaden ka limaniya ni bɛɛ ye ni ko limaniya fana an y'a yira k'a fɔ limaniya de ye ka limaniya Allahu Taala la an kumana o kan ka limaniya mɛlɛkɛw la inshallah ninnu bɛɛ walandaw de ye walanda minnu bɛ yen na mɔgɔ min ye darisu lamɛn ka ɲɛ i bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a kɔnɔ o la ni maa o maa kɛra kilifu ye baligu ye hakɛ 20 bɛ yen nɔ alwajibatu fi haqqillahi fɛn minnu ye wajibi ala ka hakɛw la an bɛna kuma olu le kan bi الواجبات في حق الله تعالى 20 صفة وهي فهم واجب الله تعالى كحكلا ويه منغتوم مغاين ما هو مني كده اسلامي في كان منغتوم مغاين تايكا بارك ناي no kera okoro ko wajibi ala ka hakela yulu don iye baraka na menini mangutum mugama dafa ela ibi yeranyi ninga ika limani ala okoro tasihu iman mi fora o madafa ela ابن عشر تجيبنا ناي يجب لله الوجود والقدم كذا البقاء والغنى المطلق عام وخلفه لخلقه بلا مثال ووحدة الذات ووصف والفعال وقدرة إرادة علم الحياة سمع كلام بصر ذي واجبات هل بنا نايتي عمي كتابنا علينا ناي الواجب في حق الله تعالى 20 صفة وهي الأول الوجود ودي كالدالة كافوكو على ربي الإيمان بالله كلمة يعني على فلو فيك دالة كو على ربي فلو أفي الله شك فاطر السماوات والأرض على بك أني نغاليك يالا سيغا فالا كافوكو على بي إبي سيغا كو على بي إكي كنغلو كورو تايكا سانفلا لايتا إبي منيكونا ebe siga ko alabe ebe femi sanfe ni dugolo ban ebe yoro mina ani yoro bala ulu chuko ya utekelenye ya fillahi shakkun mini glan ebe siga la ko ben ebe grupo mi ngono ngodori a créer ke bla kono ni dosra ek de no grupo kono ni doga créer l'idée o ko ibe dugu ko le mi fana sanfe ngodori o fana créer fatiri samawat ale de sangulo créer ka glan akuntin ale tla ka dugukolo fɛnsɛn o fana kun tɛ yen alam naj'alil arda mihadan wal jibala awtadan wa khalaqnakum azwajan Allahu akbar ni shi kun tɛ yen fatiris samawati wal ard sangulo ale de nanai ka dilan a kun tɛ yen dugukolo kun tɛ yen ni shi kun tɛ yen أفي الله شك يلا يبسيكا كو على بين أو فيك دالا كو على بين بديع السماوات والأرض أن يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل بديع السماوات أي لقد أبدع الله السماوات والأرض وخلقهما على غير مثال سبق أي سنقولون فلادان كدوكولون فلادان مفويلا دقولا أيو غلان نايرك سيبغاي فكيف يكون له ولد تقول جمعنا الدين كوبلو والولد يتولد من شيئين متناسبين fin de din soro fin munu ye fin fly nulu be tan nyogani wallahu la yushbihu shay'un min khalqihi ala ni fuyi bolente aka dan feuna li annahu khaliqu kulli shay'in alidi fin bela jilin dan fala sahibata lahu furu nyogonte alala wala walada din ta'ala bulo wala qad khalaqa kulla shay'in fil wujudi alidi fin bela jilin dan kananuye fin be aka se konnana
ale de fɛn bɛɛ lajɛlen dan wa huwa alimun bi kulli shay'in ale de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fana dɔn badi'u ay mubdi'uha wa khaliquha ala ghayri mithalin sabaqa ala de nin bɛɛ lajɛlen dan. Ni ye mankutu fɔlɔ ala ka mankutu la f'i ka nin dɔn. Ni mankutu mugan dɔnni wajibi de ye mumini bɛɛ kan kilifomɔgɔ bɛɛ kan. A filanan ye jumɛn ye o de ye alqidamu k'a fɔ ala de ye galigale ye foyi ma kɔn ala ɲɛ. Huwa al-awwalu ale de ye masa fɔlɔ ye wal akhiru ale de ye masa laban ye masa tɛna masa min kɔ ale de ka masaya bɛ to yen. Wa zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alimun wa huwa bi kulli shay'in alimun. Az-zahiru Allahu akbar Allahu akbar. Ni donna suratul hadid aya 7 ala bɛ k'a yɛrɛ fɔ yen a bɛ k'a yɛrɛ lakale huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alimun wa huwa al-awwalu wallahu ta'ala huwa al-awwalu qabla kulli shay'in ale de masa gale ka kon fɛn bɛɛ lajɛlen ye bi ghairi haddin wa dan yɛrɛ to kuma la k'a fɔ ko a daminɛla ni wagati la dan to la. Wa huwa al-akhiru ale de laban fana ye ba'ada kulli shay'in fɛn bɛɛ lajɛlen taɲanin kɔfɛ bi ghairi nihayatin ban wagati fana to la. Wa huwa al-aliyu ale de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ wa huwa al-aliyu fawqa kulli shay'in ale de ka se bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ fala shay'a a'la minhu foyi tɛ yen ko ka se bɛ ala ka se sanfɛ. Wa huwa al-batinu ale de bɛ fɛn ka se bɛ fɛn bɛɛ fana jukɔrɔ foyi fana tɛ yen a ka se bɛ fɛn bɛɛ ne bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen cogoya dɔn. Wa huwa alimu bi kulli shay'in min al-wujudi fala ya'zubu an ilmihi shay'un fil ardi wala fis samai foyi dugulen tɛ Allahu ta'ala ka dɔnni na a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen cogo dɔn a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kalama ala k'an bɛ sababu ma. A mankutu sabanan ye al-baqa'u ale de bɛ to yen Allahu ta'ala b'o fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ suratu rahman ala bayin b'a la kalan ye suratu rahman aya 27 fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ban wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ban ولا يبقى حيا إلا وجه الله العلي العظيم الكريم فإنه باق حي لا يموت فين بيبي بانفونا كرا الله تعالى كليني على دي تو مساي مسام بيتو مسانين ما ناتف سفيو الله أكبر. أما قلنا أن المخالفة للحوادث ابن عشرتي بافني يرلا وخلفه لخلقه بلا مثال alana dan akadan fɛn fɔ ɲɔgɔn kɔ misaliya tɛ yen k'a fɔ k'i b'a fɔ ko ala bɛ nin cogo in na ye mukhalafatu lil hawadisi fɛn fɛn dannen don ala ka danfɛnw ala ni foyi tɛ kelen ye i t'i miiri foyi la ko ni ala ye kelen ye a b'o de fɔ an ye suratu shura la laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir foyi tɛ ko bi n'a fɔ ale ala ale de ye masa ye masa min ye yeli masaye meni masado wa huwa sami'u meni masado al-basir yeli masado wa ya amangutu nanna amangutu duruna jume qiyamuhu ta'ala bi nafsihi ala yare joleno na yare kunye ay la yahtaju ila mahallin kasifati ala maguti joyrola amaguti jo wakati la enni de be baraka wakati kono enni de magobe joyrola ala maguti wakati la ala maguti place la maguti yorola ina fa mangutu de danfo magobe yorola chugaya mina la yahtaju ila mahallin kasifati wala مخصص يخصصه بالوجود قال تعالى يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله على ربك كنت يا أوادم ديم أو يدسبغتو أو يماهي تاجلون يكتا الله تعالى والله هو الغني على دي مسامين كارليندو على دي وي دانفن بلا جيني دانفن بي abela jelen hita julen no kata Allah ta'ala ma
ala kelen pewu de ye masa min karilen don ka taa a mago tɛ a foyi la a ka danfɛnw yɔrɔ. wa huwa subhanahu ghaniyun ankum, ala de karilen don ka bɔ an bɛɛ lajɛlen ma. wa ani ibadatikum, an bɛ bato min kɛ ala karilen don ka bɔ a bɛɛ ma. an bɛɛ ka seli tɛ foyi fara ala ka masaya kan, an bɛɛ ka ala kota tɛ foyi bɔ ala taala ka ala yala. fa kullu ni'matin bikum fahiya minhu, fa kullu ni'matin bikum fahiya minhu. nɛma o nɛma no an b'o sɔrɔ a bɛɛ bɔra ala taala yɔrɔ. falahul hamdu wa shukru ala kulli halin. wallahi tanu ni barkada o bɛ ala ye lahalaya bɛɛ lajɛlen kan. ni ala yɛrɛ ka kuma wa huwa al-ghaniyyul hamid, falahul hamdu wa shukru ala kulli halin. tanu ni barkada o bɛ ala taala ye lahalaya bɛɛ lajɛlen na. ni ala taala mangutu duruna ye, a mangutu wɔɔrɔnan ye jumɛn ye? o de al-wahdaniyatu, ala yɛrɛ ka kelenya, fi dhatihi, ala yɛrɛ jati la, wa sifatihi, ani ala yɛrɛ mangutu la, wa af'alihi, ani ala yɛrɛ ka baaraw la, a kelen ɲini bɛɛ la. o de la b'i kanto kuranɛ kɔnɔna na suratul anbiya la, ala taala b'i kanto law kana fihima alihatun illa allahu la fasadata. ko ni ala wɛrɛ tun kɛra yen, n'a y'a sɔrɔ ni ala wɛrɛ tun bɛ yen min tɛ ala ye sankolo dugukolo la, k'a fɔ sankolo ka ala tun bɛ yen, dugukolo fana ka ala tun bɛ yen, n'o tun kɛra a tun bɛ gɛlɛya dɛ. law kana fihima alihatun illa Allah, ni ala wɛrɛ tun kɛra fila la min tɛ ala ye, la fasadata. fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifuna. alwahdaniyatu, no ye ala ka kelenya ye, fi dhatihi, ala jatila, wa sifatihi, ana ala mangutula, wa af'alihi, ana abe baara min ka baaraw la a kelen nin bɛɛ lajɛlen na. ko la b'a fɔ an ye law kana fihima alihatun, ni ala wɛrɛ tun bɛ sankolo ni dugukolo la, ala dɔ tun bɛ sankolo ta ye dugukolo ye, illa Allah, ka sɔrɔ o tɛ ala ye, la fasadata, o kunna tiɲɛ. n'i y'a ye don o don su bɛ kɔ a kocogo la, tile bɛ bɔ a bɔcogo la, a bɛ bin a bin cogo la, yɛlɛma ma don la, o b'a jira k'a fɔ ala kelen de bɛ yen. ala wɛrɛ la a b'a fɔ la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, ala bɛɛ kunna taa n'a ta ye, ala min ye min dilan o bɛ taa n'o ye. wala ni ala b'a fɔ ko tile tɛ bɔ ale ka dugukolo sanfɛ, nin b'a fɔ ko ale fana ka sankolo tɛ jɔ ne ka dugukolo kunna, o laban fila bɛɛ kunna tiɲɛ. fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifuna, saniya bɛ masa ye lawusi ba tigi do. allahu akbar. kɔfɛ ala mangutu min bɛ da o kan, o de al-qudratu al-ammatu, se bɛɛ tigi ye ala ye, se bɛɛ o tigi de ye ala ye, se bɛɛ lajɛlen kafolen don Allah subhanahu wa ta'ala de la. se bɛɛ tigi bɛ ala ye, se bɛɛ o fana ye ala mangutu dɔ ye. yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Allahu akbar. se bɛɛ tigi ye ala ye, o fana ye ala mangutu dɔ ye. ya rabbi, ala k'a faamuyali ko ɲuman, ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma. fɛn o fɛn bɛ san na, fɛn o fɛn bɛ dugu la, nin bɛɛ lajɛlen bɛ subhanallah, fo kɛ Allah subhanahu wa ta'ala ye. nin bɛɛ bɛ subhanallah, fo kɛ Allah subhanahu wa ta'ala ye. yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi. fɛn o fɛn n'o bɛ sankolo 7 sanfɛ ani sankolo 7 kɔnɔ ani dugukolo 7 sanfɛla kɔnɔ, nin bɛɛ lajɛlen bɛ subhanallah, fo kɛ Allah subhanahu wa ta'ala ye. nin bɛɛ lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. masaya ye ale de ta ye, tanu bɛ ale ala de ye, wa ale de se fɛn bɛɛ lajɛlen na, ale de ye fɛn bɛɛ lajɛlen latigɛbaga ye. al-iradatu al-amma, o ye ala mangutu seegina ye. al-iradatu al-amma, ale de bɛ laɲini bɛɛ lajɛlen
o ye ala de ta ye n'ale fɛn o fɛn laɲini o de bɛ kɛ innahu huwa yubdi'u wa yu'idu wa huwa al-ghafuru al-wadudu dhul arshil majidu fa'alun lima yuridu suratul buruj la ala bɛ nin fɔ an ye ni fɛn fɛn ale ala diya o de bɛ kɛ ale de ka laɲini bɛɛ bɛ kɛ n'ale ye fɛn fɛn ɲini k'o bɛ kɛ o de bɛ kɛ foyi tɛ se k'o bali ko bɛɛ bɛ ale ala sagoya la a bɛɛ lajɛlen bɛ ale ala sagoya la ala k'a faamuyali ko ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma n'a ko fɛn min ka kɛ min ye o bɛ k'o ye n'a ko fɛn min ka kɛ min ye o bɛ k'o ye innahu yubdi'ul khalqa ay yakhluquhum ibtida'an adamadenw danni daminɛ yɛrɛ la thumma yu'idu khalqahum marratan ukhra a bɛ tila k'u danni na segin tuguni siɲɛ wɛrɛ ba'da an yasiru turaban o kelen kɔfɛ bɔgɔ ye wa huwa al-ghafuru ale de ye jurumu yafa masa ye liman badaru ilayhi bitawba fayatajawazu an sayyi'atihim ni maa minnu y'u teliya ka segin ka tuubi ka taa ala ma a b'a pan u ka filew kɔnɔ wa huwa ta'ala kathirul wuddi ale de ye kanu gɛlɛn tigi ye wal mahabba liman khalisat nafsuhu li rabbih bil mahabbati wat ta'a al wadudu al mutawaddidu ila awliyaihi bil karama ale de ye kanu gɛlɛn masaya ka ɲɛsin ka waliyu mani karama ko caman ye bonya ko caman l'arshi batigi do al majidu ay al azimul jalali al mutaali ala mangutu min bɛ da o kan n'o y'a kɔnɔntɔnnan ye al ilmu dɔnni masa do ya'lamu ma fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linuna wallahu alimun bi dhati suduri fɛn o fɛn bɛ sankolo 7 la fɛn fɛn bɛ dugukolo 7 la sanfɛ n'a kɔnɔna fɛn o fɛn n'o dogolen don min bangelen don ala bɛ nin bɛɛ lajɛlen dɔn ale de ye dɔnni bɛɛ lajɛlen tigi ye fɛn o fɛn bɛ dusukun na ale de b'o bɛɛ lajɛlen dɔn o ye ala mankutu 9nan ye a 10nan n'an bɛ jɔ kan bi o de ye alhayatu allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun ale de ye masa ɲɛnɛma ye o y'a mankutu 10nan ye a b'o fɔ an ye ayatul kursiyu la suratul baqara aya 255 ale de ye ala ye ala wɛrɛ tɛ yen illa hu fo n'a kɛra ale ala ye alhayyu ale de ye masa ɲɛnɛma ye alqayyumu min jɔlen don n'a yɛrɛ a jɔlen don danfɛn bɛɛ ye la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun jiŋɔ t'a minɛ wa sunɔgɔ fana t'a minɛ o de ye Allah subhanahu wa ta'ala ye an bɛ jɔ nin yɔrɔ in na ni ala ye walanda wɛrɛ yira an na inshallah an b'a daminɛ 11 ka taa bila 20 na an b'a tilan ya rabbi ala k'a faamuyali ko ɲuman d'an ma ala k'an laban ɲɛ ala k'an hamiw ni gamiw furakɛ kira n'a bɔnnaw kosɔn salli ala muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ala ka sigi wɛrɛ yira an na